Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔma na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ ka aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma farafindenw olu tɔgɔla don ɲɛnɛmayali ta ko 35 na hukumu kɔnɔna na an ka jamana gouvernement y'a ka kokɔrɔma don ta ka ɲɛsin sifinakaw ma an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen jɛkulu min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka hakɛ lafasali ma n'an ko a ma ko COMAD olu fana ye bɛnkan kɔni lawaleya ni k'a cari ni o kɔni tara Zenewkaw fɛ yen nɔ an na kuma o fana kan bidɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafoni caman bɛ yen k'a fara ninnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na juin kalo tile 16 o sɔnnɔbilalen don farafin jamana bɛɛ lajɛlen kan ni k'a kɛ farafindenw olu kɔni ka tɔgɔla don ɲɛnɛmayali ye hukumu kɔnɔna na babuse min tara ɲinɛnta in na o de ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ waasa ji sanuya ani bɛsɛya o bɛ se ka kɛ Mali denmisɛnninw olu ka bɔ ɲɔgɔnla sabu ye cogoya min na nin kɛnɛ in sigi ko 35 na hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ muso den ani denbaya tangali ma a ye laseli kɔni kɛ laseli min kɔni senfɛ fɛn min ye a kumana gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana denmisɛnninnakaw kan mun ni mun kan ka kɛ waasa ka se ka olu wuli a y'a da lase nin bɛɛ lajɛlen ma min ye madamu Jara Jɛnɛba Sanɔgɔ ni ale kɔni ye denmisɛnninw ani musolakaw olu kɔni ka lafasali minisiri ye a kumana fɛɛrɛw ka fɛɛrɛ minnu min bɛna kɛ sababuya ye don n'a nataw la Mali denmisɛnninnakaw olu bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na. Halisa an bɛ to nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɔni ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na min kɔni bɛ ɲɛnɛmaya farafin jamana bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ ka bɛn juin kalo tile 16 ma ni o ye denmisɛnninnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafindenw olu tɔgɔla don ɲɛnɛmayali ye hukumu kɔnɔna na jɛkulu min ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka hakɛw lafasali ma n'an ko a ma ko COMAD ni UNICEF ka kokɔrɔmadonni ye ka kɛ ni tarata juin kalo tile 16 san 2026 u ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigi kunnafonidilaw jabala la ni o ye maison de la presse ye min kɔni kɛnɛ kan na bɛnkan min ni o tara denmisɛnninw kɔni ka kuɲaw ka Zenewkaw kɔni fɛ yen nɔ k'a ɲɛsin faso Maliba kɔni ma o bɛnkan kɔnɔ kumaw u y'o kɔni cari kunnafonidilaw kɔni welele k'a lase u ma waasa u bɛ se k'a lase jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na fɛn min ye nin kɛnɛbelebeleba in kɔni kana na bɛnkan nin kɛnɛbelebeleba in kɔni kana na min ye laɲini 134 o de kɔni lasera k'a ɲɛsin an ka jamana ale minisiriso 14 bɔɲɔgɔnko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ an ka jamana dunkafa sabatili minisiriso sɛnɛ ka taa se an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛnɛbɔli ani jamana mara cɛbɔli minisiriso fo ka taa se an ka jamana sigida lakanani sɔrɔ ni musakako minisiriso ani kalanko ka taa se baarako ani kiriko muso ani den ani denbaya tangali minisiriso ani an ka jamana fonction publique o minisiriso ninnu bɛɛ lajɛlen laseli kɔni kɛra k'a ɲɛsin o ma minnu kɔni bɛ tali kɛ laɲiniw ye laɲini 134 bɔɲɔgɔnko ye waasa kunnafonidilaw olu ka se ka nin lase a lase cogo ɲuman kɔni na fɛn min ye nin kɛnɛ in kɔni kana na laɲini ye mun ye ka se ka wulikajɔ kɔni sabati waasa an ka jamana denmisɛnninnakaw u ka hakɛw olu bɛ se ka lafasa ni k'u ka hakɛw di u ma juin kalo tile 10 ka taa bila a tile 11 ma min ye joyilakaw fɛ yen nɔ maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don denmisɛnninw olu tangali kɔɲɔw ma u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ sigi min kɔni senfɛ u ye denmisɛnninw kɔni jateminɛ denmisɛnninw minnu ni u bɛ joyila mara la ni u ka ɲɛnamaya kɔni bɛ farati la ka se ka o denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔni kofɔ o denmisɛnninw minnu ni u bɛ farati kɔni kɔnɔna na min ye tɔnɔbɔli ani ka binganiwale ta k'u sɛgɛrɛ cɛnimusoya kɔni sira fɛ ka se ka o denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni ka u lakodɔn nin baara sigira sen kan plan international Mali maaw olu ka cakɛbonda min bɛ joyilakaw fɛ yen nɔ olu de kɔni ye nin baara in sigi sen kan laɲini ye mun ye ka se ka sɛbɛnfura kɔni sɔrɔ sɛbɛnfura min ni a lakurakurayalen don k'a ɲɛsin denmisɛnninnakaw olu kɔni ka hakɛw lafasali kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ani ka denmisɛnninw kɔni tanga ka bɔ tɔɔrɔjugu ani gɛrɛntɛnjuguw kɔni mɔ nin kɛnɛ in kana na an ka jamana cakɛbonda minnu ka baara ɲɛsin bɛ denmisɛnninw lafasali ma ka se jamana
kɔ kan olu ka jɛkulu minnu bɛ an fɛ yan nɔ ani sigida maa ɲɛmaw ka taa se an ka diinɛ ɲɛmaw laadalatigiw sifinnakaw ka taa se kafo maaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara min ye plan international mali maaw kɔni kan ninnu bɛɛ de y'u ka lɔnkow fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka jaabi jɔnjɔn kɔni sɔrɔ gɛlɛya ani tɔɔrɔ jugu min bɛ denmisɛnninw kɔni kan an ka jamana kɔni kɔnɔ ka se ka o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ ni ka fɛn min ye fura kɔni sɔrɔ a la bari sabu u ka kɔrɔfɔw la ko denmisɛnnin kɔni man tɛ ka kɔrɔbaya yɔrɔ la yɔrɔ min ni siranya talen don ka a sɛgɛrɛ ko denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kan ka tanga ni k'u kisi ka bɔ tɔɔrɔ jugu ani gɛrɛntɛn jugu ma an bɛ taa bayangara ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la koro ale kɔni sɛrɛkili la dugu min bɛ ni a bɛ wele ko benibana fɛn min ye ko wulikajɔ kɔni kɛlen don ni ka nakɔ sɛnɛ ka o yanga sanfɛ min kɔni kɛlen don jigiya ye dugudenw kɔni bolo ACR ale de kɔni ye dɛmɛ ta ka ni dugu maaw kɔni sɛgɛrɛ jiko nasira kɔni fɛ fɛn min ye a kɛra sababuya ye min ye maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ jugu ye ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ni kana u kun kalifa faso maliba kɔnɔ n'an ko ma ko réfugiés olu n'u jatigiw olu de kɔni ye ji kɔni sɔrɔ waasa ka se ka nakɔ kɔni sɛnɛ nakɔ min bɛna kɛ sababuya ye ka u bɔ nɔgɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ tari kelen o tari kelen maa 70 olu de kɔni kɛn bɛ ka u ka nakɔ kɔni sɛnɛ o la 70 in na 50 olu ye maa ye maa minnu ni olu ye réfugiés ye 20 o y'u jatigilakaw ye fɛn min ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka nakɔ kɔni kɛ jigiya ye u bolo ni k'a kɛ u ka sɔrɔ sira kɔni ye fɛn min ye gɛlɛya minnu kun bɛ u kan k'a sababuya kɛ jiko ye o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ni nin dɛmɛ in kɔni ye laɲini ye mun ye ka se ka ni maa ninnu kɔni dɛmɛ u ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ u kana dulon maa wɛrɛ la don n'a nataw la juin kalo tile 10 ka taa bila tile 12 la san 2026 sankaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ni u kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu kɔni ye fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in kɔni kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don maaw dɛmɛli ma maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ tɔɔrɔ jugu kɔni ye san marabolo kɔni na ka na u kun kalifa yen nɔ min ye balo tilako 5nan o de kɔni bolo dara ka ɲɛsin ga 350 bɔɲɔgɔnko kɔni ma minnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don sankaw fɛ ni u bɔra u ka duguw la fɛn min nin wulikajɔ belebeleba in kɔni lawaleyala fɛn bɛ maaw kɔni fɛ ani première urgence international maaw ni a musaka kɔni bɔra FASORO kɛ maaw kɔni kunna fɛn min ye a baaraw kɔni kɛra musoya jalan olu maaw kɔni fɛ ka taa se u ka sigida kɛnɛya sabatili jɛkulu maaw kɔni ma bɛɛ lajɛlen de kɔni wulila ka fara ɲɔgɔn kan waasa nin wulikajɔ in a ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ minnu sɔrɔ o bɛ tali kɛ malobɔrɔ 50 kilo 1 ka taa se sukaro kilo 10 tulu litiri 5 ani kɔgɔ kilo 3 bɔɲɔgɔnko nin dɛmɛ in kɔni taara ka ɲɛsin nin maa ninnu ma waasa u ka se ka u kɔ disi kɔni da gɛlɛyaw la an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la coronavirus nalen diɲɛ kɔnɔ ale kɔni tɛmɛnen san 6 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔfɛ ko bɛnkan min taara san 2025 kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka diɲɛmaaw kɔni labɛn ka bɛn ni min ye fiɲɛbana nataw kɔni ye fɛn min ye o bɛnkan min taara ko a ma se ka lawaleya min ye gafe dɔ kɔni carila gafe min ni Brésil jamana olu ka jamanakuntigi ni o ye Luis Inacio Lula da Silva ye ale ni OMS maa ɲɛma ni o kɔni ye Tedros Adhanom ye ninnu de kɔni jɛra ni ka laseli kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya minnu kɔni donna nin sɛbɛnfura in ale kɔni lawaleyali la ko o gɛlɛyaw ka wuli diɲɛmaaw fɛ joona waasa ni bɛnkan min ni o takun de ye ka se ka diɲɛ kɔni labɛn ka bɛn ni fiɲɛbana nataw olu kɔni kunbɛnni ye ko laseli dɔ kɔni kɛra karido k'a jira k'a fɔ ko bɛnkan kɔni b'a la ka lawaleya min ye Ameriki jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ waasa kɛlɛ bɛ se ka sonsoro cogoya min na ko k'a da ni bɛnkan ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko fɛn min ye Nations Unies ko olu kɔni hakili kɔni ma sigi bunadamadenya hakɛ tɔbɔtɔli la fɛn min ye Moyen-Orient kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies
u ka sigiko 62 min kɛra buna adamadenw olu ka hakɛ tɔbɔtɔli kɔni kan tɛnɛndonya Genève-kaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye a yira k'a fɔ buna adamadenya kɔni t'a la ka tɔbɔtɔ min ye Moyen-Orient ale kɔni gun kana na o de la min ye buna adamadenya tɔbɔtɔli hakɛ o de la buna adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli o maa ɲɛma min bɛ ONU kɔni kɔnɔna na ni o ye Volker Turk ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ bɛnkan min ni o kɔni lawaleyala l'Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɔni b'a jira k'a fɔ kɛlɛ ka sonsoro badabada ni ka détroit d'Ormuz ni o ye siraba ye minɛnw bɛ tɛmɛ siraba min fɛ o ka dayɛlɛ fɛn min ye a y'a jira k'a fɔ ko hali sisan fɛn min ye kumakan minnu kɔni fɔra o kumakan a ka bɔ a sira fɛ barisabu ko n'i ye kɛlɛ in kɔni taabolo jateminɛ ko kɛlɛ kɛlen don ka buna adamadenw ka hakɛw ka o kɔni da sira la ngɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu o talen don ka maaw kɔni sɛgɛrɛ diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na ko danga sigi nin bɛɛ lajɛlen na an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔ ni de bɛ dansigi aw ka bidon kibaru la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jɔra ye a y'aw sɔgɔlen to buna adamadenya ni yiriwa radio so Asida FM na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.